Mandengkau, Kamakau, Wangkaram Bonsong. Oh, Anga Soma Yelema Toya. Anga Soma Yelema Toya, Loyanga Sayai. O Ketode. O de be Ambulu, Anka be Anga Jay Choma, Kabe Ang Suyama. Oh, Kabe Ang Kaji Choma, Loyanga civilisation Koni. Anga Somwaya. An fɛ yan mande anw mandekaw fɛ yan ni denfitini sara denyɛrɛnin sara anw b'o ɲɛɲini de k'a fɔ ko kun jumɛn de la a so seginna ni denmisɛnnin sara anw fɛ yan anw b'a fɔ ko a so seginna o kun jumɛn de la anw b'a fɔ k'a so seginna kɔrɔ jumɛn de bɛ o la anw bolo anw de b'o dɔn kun jumɛn de la anw b'a fɔ denyɛrɛnin ma k'a so seginna anw de b'o dɔn wa an b'a a ɲɛɲini kun jumɛn de la a so seginna o ye anw ka diɲɛ ye cogo de ka bɛn anw bɛnbaw ka ɲinini ma ka bɛn u ka dɔnta ma mun ni mun de kan ka kɛ laada jumɛn ni laada jumɛn de kan ka latile ni denmisɛnnin so seginna o ye olu ka diɲɛ ye cogo ye an bɛnbaw ka diɲɛ ye cogo ni e taara fɔ arabuw ye ko ni denmisɛnnin sara o k'a so seginna olu b'o kɔrɔ dɔn wa ni olu m'o fɔ o cogoya la ko olu ta o fɔ cogo man ɲi wa e bɛ laada mun na kɛ n'e ka denmisɛnnin so seginna ko ni arabuw fana ma kɛ o cogoya la ko arabuw ta man ɲi an ma bi arabuw kan wa an bin'u kan anw fɛ yan saya o bɛ minɛ jumɛn de kɔnɔ anw fɛ saya kumaden yɛrɛ saya ye kumaden o bɛ minɛ jumɛn de kɔnɔ anw fɛ yan fɔlɔ an bɛɛ b'o ka diɲɛ cogo o y'a ye de ko ɲɛnamaya ye fila de ye ɲɛnamaya farikolotigilama ani ɲɛnamaya farikolotanama ko sɔrɔ min tumana min a bɛ farikolo kɔnɔ k'o ye ɲɛnamaya farikolotigilama ye tumana min ni bɔra farikolo kɔnɔ ko o ye ɲɛnamaya farikolotanama daminɛlen ye o ni bɔra farikolo la dɔrɔn ko farikolo o k'o ye ni ka so de ye o ni bɔra farikolo kɔnɔ dɔrɔn a bɛ komi ni sa i b'a folon kɔnɔ k'o y'a kɛlen o ye saya de ye ni sa ye dantafɛn min bɛ duguma fo ko sa ni sa bɔra folon kɔnɔ dɛ foro a fɔra ko gansan de tɛ to wa o bɛ cogoya min na de ni fana bɔra farikolo kɔnɔ de donc ni farikolo foroko gansan de dalen don sisan bawo fɛn min bɛ a la ɲɛnabaya o bɔra a kɔnɔ ka ban o de ye saya ye an bɛɛ b'a ye o cogoya la de nka ni nin bɛ kɛ cogo di sisan olu y'o ye cogoya wɛrɛ de la ni min bɔra sisan ni bɛ lihala jumɛn de la an bɛɛ y'o ɲini k'o dɔn ka bɛn u ka cogoya ma u ka diɲɛ cogoya ma yala an bɛɛ ye o ɲini k'o dɔn ka bɛn olu ka diɲɛ cogoya ma o yala diyagoya de don wa bɛɛ k'a fɔ ko an bɛɛ y'a ye cogoya min na an bɛɛ k'a fɔ ko olu y'a ye cogoya min na ko diɲɛ bɛɛ ko siniwaw ni japonɛw ni indiw ani arabuw irisiw alimanw k'olu bɛɛ lajɛlen ka a ye anw ta ye cogo la wa yala o ye diyagoya de ye wa an b'a fɔ ko o tɛ diyagoya ye mandenkaw kamakaw wankaran bɔnsɔnw an binna hali an binna koyi an binna fo ka taa fɔ ko an binna yala an man kan ka wuli wa tuma min ni an bɔra kalama ko an binna an man kan ka wuli wa n'i ye mirindi mandenka fɛn n'i ye golofinden fɛn fɛn ɲininka bi a b'a f'i ɲɛna ko hali ko golofina filɛ cogoya min na tan de ko siga foyi t'a ma ko nin cogoya in man ɲi n'i y'a fɔ k'an kan ka to tan wa a b'a f'i ɲɛna ko an bɛ cogoya min na tan k'an man kan ka to tan n'i y'a fɔ k'an kan ka bɔ tan wa a b'a f'i ɲɛna ko hali an bɛ cogoya min na de k'an ka kan ka bɔ tan nka mun de y'an kɛ tan
an ka kan ka bɔ tan cogo di kuma bɛ o yɔrɔ fila de la o nka ni walanda in lamɛnnen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn ko fɛn min ye anw kɛ tan dɔ wɛrɛ ma anw kɛ tan dɛ anw de bɔra anw sugu la o ko anw ka bɔ an sugu de la ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ sugu ye ko anw ta in man ɲi wa n'an bɛ fɛ ka bɔ tan o sira wɛrɛ fana tɛ yen dɛ o de ye ko anw ka kɛ an sugu ye a banna golofinden bɛɛ bɛnnen b'a ma tan ko anw bɛ cogoya min na tan ko an man ɲi tan wa bɛɛ bɛnnen b'a ma k'an ka bɔ tan bɛɛ bɛnnen tɛ min ma an bɔra k'o de fɔ tan wa a ka kan ka kɛ tan de siga foyi t'a ma mun y'an kɛ tan o de ye anw bɔra an sugu la ɔ ni anw bɛ fɛ ka bɔ tan anw ka kan ka kɛ an sugu de ye ko mɔgɔ bɛnnen bɛ a kuru de la o de la tuma bɛɛ an bɛ to k'a fɔ ko mɔgɔ bɛnnen bɛ a sugu de la mɔgɔ bɛnnen bɛ a kuru de la ko mɔgɔ bɛnnen bɛ a lanbe de la a lanbe ɔhɔ n ye jajuru min jigin n hakili la aw bɛɛ lajɛlen ye nin jajuru in mɛn ɔ kumakan min bɛ jajuru kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen ye a kumakan lamɛn jɔn de bɛ ka kuma mandenka dɔ de bɛ ka kuma ɔ nka a bɛ ka mun de fɔ ni kabako dan ye anw bɛnbaw ka diɲɛ ye cogo fɛn dɔ anw bɛnbaw sugu fɛn dɔ dɛ ni karamɔgɔkɛ in filɛ o de la gosi a filɛ k'o de la gosi mun de kama mɔgɔ wɛrɛ ka diɲɛ ye cogo mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn mɔgɔ wɛrɛ ka sugu kama ko mun de kama ko bawo ko o mɔgɔ wɛrɛ de ye o don ale da o mɔgɔ wɛrɛ de ye o kɛ ale la ale yɛrɛ ka sugu ale yɛrɛ cogoya de k'o man ɲi ko ka o la gosi ko ka mun de kɛ ko ka mirindi wɛrɛ sugu de o ka diɲɛ ye cogo de o ko k'a kɛ o ta cogoya de la yala an balimakɛ min bɛ ka kumakan filɛ nin video in kɔrɔ yala ni ye nin ɲininka anw fɛ yan ko dɔnkili kɔrɔ ye mun de ye ka yala a bɛ dɔnkili kɔrɔ dɔn anw bɛnbaw ka diɲɛ ye cogo kɔnɔ wa ko dɔnkili ye fɛn min ye ko yala ale b'a dɔn ko dɔnkili ye fɛn min ye wa a b'a kɔrɔ dɔn wa ko dɔnkili kumaden ko wedewele min b'a la ko sala a b'a dɔn wa o ko dɔnkili ye fɛn min ye ni an bɛnbaw ye dɔnkili sinfɔnya ko ka somɔgɔya kɔnɔ fɛn jumɛn de don ko dɔnkili bɛ minɛ jumɛn de kɔnɔ anw bɛnbaw bolo yala nin b'a dɔn wa o jaabi de a t'a dɔn bawo victime de don n'a kun b'a dɔn a bɛ ka min fɔ a t'a fɔ tan fiyewu n'a kun b'a dɔn ko dɔnkili ye fɛn min ye anw bɛnbaw bolo ko dɔnkili kun ye fɛn min dɔnkili yɛrɛ kumaden kɔrɔ min b'a la fiyewu ni karamɔgɔkɛ kun tɛ nin fɔ nka ko dɔnbaliya ye dibi ye ko n t'a dɔn ko n t'a dɔn o tɛ baasi ye n t'a dɔn n b'a dɔn ko n t'a dɔn o fana tɛ baasi ye n t'a dɔn n b'a dɔn ko n t'a dɔn o tɛ baasi ye mun de ye baasi ye mɔgɔ min t'a dɔn de ale t'a dɔn k'a t'a dɔn n t'a dɔn ko n t'a dɔn o de ye baasi ye ne t'a dɔn wa n t'a dɔn ko ne t'a dɔn o de ye baasi ye an ka mirindi fanba de bɛ o cogoya la bi n'a y'a sɔrɔ u tun b'a dɔn k'u t'a dɔn et siga foyi kun t'a ala an b'a fɔ ko an jigiya ka ɲi nka mɔgɔ minnu t'a dɔn k'olu t'a dɔn de olu de sigilen don ka dɔnniya kuma fɔ an ka tribune sanfɛ an ka arajow ni an ka telesow la an ka misiriw kɔnɔ
u ti fɛn min dɔn fiyewu nka olu yɛrɛ t'a dɔn k'u t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ k'u kun b'a dɔn k'u t'a dɔn o kun minnu ma kun wa u kun bɛna ɲini k'a dɔn dɔnkili kumaden n'i y'a ta anw fɛ yan kumaden fila de don an karamɔgɔw juru la wa welewelekan fila de b'a la a bɛɛ lajɛlen n'i y'a welewelekan fila kelen o kelen tɔfɛya e b'a dɔn ko jaa ko an bɛnbaw kun ye yirikisɛtigiw de ye dɔnkili kumaden a weleweleya fɔlɔ ye mun de ye o ko dɔnni kili dɔnni de lɔnni kili kili o de ye fan ye lɔnni kili bawo dɔnkili n'o ye lɔnni yɛrɛ kili ye o lɔnni de mɔntɔnnen don lɔnni de ma mɔntɔnnen don ka a don an ka dɔnkiliw kɔnɔ dɔnni kumaw de ma mɔntɔnnen don k'a don an ka dɔnkiliw kɔnɔ i m'a ye an b'a fɔ ko jeli an b'a fɔ jɔnni de ma an ka société kɔnɔ an ka société kulomaw an ka société kolabɛnnaw bawo mɔgɔya sigilen bɛ bila ɲɔgɔnma kolabɛn bɛn ani kɛnɛya sabatili mɔgɔya sinfɔnkow siraw taamali yɔrɔ ɲɛfɔ ɲɛna ko mɔgɔ ye être min ye hakilitigi de don mɔgɔ ye danfɛn hakilitigi de ye an bɛnbaw fɛ yan manden o société kolatigɛw de o ko dilannaw de o mɔgɔya ɲako sinfata ni mɔgɔ minnu tɛ ni mɔgɔ minnu tɛ an bɛ sira sa de o y'o lewele ko jeliw yɔrɔ ni farikolo la ni jeli tɛ farikolo kɔnɔ yɔrɔ farikolotigi tɛ balo dɛ ni jeli tɛ farikolo kɔnɔ farikolotigi tɛ balo cogoya min na de olu y'a ye de ko société fara kɔnɔ dɛ ni mɔgɔ dɔw tɛ yen mɔgɔ minnu ka lonkila ye ka mɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ kala ka mɔgɔw ka sigiw siw mɔgɔw ka sigi ɲakow sinfaya de ko mɔgɔya ti ɲa fiyewu o de la olu ye société tila ka bɛɛ ka baara d'i ma minnu yɛrɛ ka baara ka bon ni a bɛɛ ye ko de ye jeliw ye ko bawo ko ni jeli tɛ mɔgɔ la dɔrɔn k'i bɛ sa jeli kumaden weleweleli dɔ de filɛ nin ye a b'a fɔ mɔgɔ min ma ko jeli kumaden weleweleli dɔ de filɛ nin ye yala bɛnba minnu ye nin dɔn ka nin kumaden in tɔgɔ da mɔgɔ dɔw la o yala olu bolo jeli kun ye fɛn fitinin ye wa yala olu bolo jeli kun ye ni mɔgɔ min ye jeli siya ye yala o tun ye siya dama jigilen ye o bɛnbaw bolo wa an b'o ɲininkali kɛ n ko mɔgɔ kuma yɛlɛmanenw na mɔgɔ minnu bɛ ka kuma bi wali ɲɛfɔli mɔgɔ minnu bɛ ka wali ɲɛfɔli kɛ an golofindenw kan bi an bɛ ɲininkali tɛ n k'u la bɛnba minnu ye mɔgɔ dɔw bila sen kan k'u tɔgɔ wele ko jeli ka u bila ko ni olu tɛ dɔn ko mɔgɔya tɛ yen yala olu bolo yala jeli kun ye mɔgɔ fitinin ye olu bolo wa walima jeli kun ye dugumamɔgɔ ye olu bolo wa an b'a fɔ ko nkalon de don o de la i b'a ye mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ bi ko hali an yɛrɛ ka société kɔnɔ yan ko dɔw ye jeli ye ko nin tɛ furu karisa ma ko o bɛɛ lajɛlen ko kɔrɔ de ko an fana kun fɛ yan ko dɔw ka fisa ni dɔw ye ko dɔw tɛ furu nin tɛ wali ɲɛfɔli de ye golofinna kan wa nin tɛ nkalon ye wa anw de y'an ka sigiw sinfɔnya yan ka dɔw wele ko jeliw ka dɔw wele ko numuw ka dɔw wele ko finɛw ka dɔw wele ko mabow ka dɔw wele ko bamananw ka dɔw wele ko marakaw o n'a ɲɔgɔn dɔn wa a bɛɛ lajɛlen ni a kɔrɔ de don wa an y'a kɛ kun min na anw de b'a kun dɔn ni mɔgɔ min tɛ kun min dɔn o la i bɛ anw de ɲininka o la anw b'o ɲɛf'i ye anw farafindenw i tɛ kuma anw nɔ la dɛ n'i tɛ o kun dɔn anw bɛnbaw bolo dɛ i bɛ anw de ɲininka anw b'o ɲɛf'i ye yala société min
bɛnba mun tun ye jeli nin tɔgɔ kɛ mɔgɔ dɔw tɔgɔ ye o yala o bɛnbaw bolo jeliya tun bɛ se ka kɛ fɛn gosilen ye wa aw t'a dɔn dɔ fɔ yɛlɛmana ɲɛjugu kan wa kuma yɛrɛ kun o kuma kalifalen tun bɛ olu de la n'a bɛ fɔ o ni o kuma dɔ walima o dɔnni kumaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ mɔntɔn ka ma mɔntɔn ka ma mɛlɛkɛ k'a dɔn dɔnkili k'a dɔn kuma in yɛrɛ kili kɔnɔ ka lɔnni ka ma mɔntɔn bawo lɔnni de b'a to mɔgɔya bɛ ɲɛ mɔgɔya ɲɛko bɛ sinfonya lɔnni de b'a to o bɛ se ka kɛ lɔnni de b'a to mɔgɔya bilaɲɔgɔnmaw bɛ se ka kɛ lɔnni de b'a to furusiraw bɛ se ka caman lɔnni de b'a to kɛlɛw bɛ se ka ban lɔnni de b'a to bɛnw bɛ se ka sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o lɔnni de o kili o lɔnniw bɛ kili de o k'o ta k'o di jeliw ma n'a bɛ fɔ a ma ko dɔnkili dɔnni kili wala lɔnni kili i b'a ye ko kuma in siga foyi t'a ma lɔnni kili maninkakan na dɔnni kili bamanankan na i b'a ye ko siga foyi t'a ma o ko nin kuma in dɛ o ko nin ye nin kumaden weleweleli yɛrɛ de ye ko siga foyi t'a ma ko nin ye nin kumaden weleweleli de ye ka sɔrɔ k'o dɔnni kili o ta sa k'o kalifa ni jeliw la o dɔnni kili min kalifalen filɛ ni jeliw la olu de bɛ kili in latɛ k'a latɔrɔ o latɔrɔli de ye dɔnkili ye n'a latɔrɔ a bɛ latɔrɔ de o latɔrɔbaga n'o de ka a kili ni ci o de kalifara jeliw la o la i b'a ye anw fɛ yan dɔnkili bɛ se ka kɛ fɛn fitinin ye anw fɛ yan wa dɔnni kili o bɛ se ka kɛ fɛn fitinin ye wa bawo mɔgɔya yɛrɛ ɲako mɔgɔya sinfonya ko a bɛɛ lajɛlen kili de maralen bɛ a bɛɛ lajɛlen kili de o ye ni denkundabaw bɛ kɛ dɔnkili mun bɛ da i b'a sɔrɔ a dɔnkili kelen o kelen kɔrɔ de bɛ a la a dɔnkili kelen o kelen bɛ da kɔrɔ de bɛ a la ni kɔɲɔw bɛ kɛ o kɔɲɔ dɔnkiliw bɛ a dama de wa dɔnkili mun bɛ da kɔɲɔ dɔnkili la a dɔnkili kɔrɔ kelen o kelen kɔrɔ de bɛ a la bawo dɔnni de don la tɛtɔ dɔn ka bila mirindi welela mirindi k'a lamɛn ni sangabonda de don n'o ye somayɛlɛmali ye dɔnkili dɔw de bɛ da o dɔnkili mun bɛ da kɔrɔ dɔw de bɛ o la bawo dɔnni de b'a kɔnɔ o de bɛ latɛ ka bila mirindi sagoya la o de bɛ latɔrɔ ka bila mirindi sagoya la ni baara tuma de don ni sɛnɛ de bɛ ka kɛ foro kɔnɔ dɔnni kili dɔw de bɛ latɛ kuma dɔw de b'a kɔnɔ kuma mun bɛ latɛ ka bila mirindi welela n'o de ye ka baarakɛlaw galaboya lamala o bɛ se ka baara kɛ cogoya min na o bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogoya min na yala mɔgɔ minnu ka société k'u sinfɔlen o cogo la mɔgɔ minnu tun bɛ dɔnkili kɔrɔ ye o min ye mɔgɔ minnu ka société kɔnɔ yala ni e nan'i jɔ o ma ko e bɛ olu ka dɔnkili la gosi yala e b'i kalama wa e b'a kalama olu bɛ fɛn min wele ko dɔnkili wa i b'a kalama wa yan anw fɛ yan dɔnkili kɔnɔ kuma bɛɛ bɛ ɲɛfɔ ka ban pewu dɔnkili kɔnɔ dɔn bɛ ka kɛ dɔnkili bɛ ka da nka message bɛɛ bɛ passer o dɔnkili kelen kɔnɔ ka ban pewu ni masakɛ min bɛ masaya la n'a y'a sɔrɔ a ka mara kɔnɔ a bɛ ka fɛn min kɛ ni a man ɲi dɔnkili kɔnɔ ale bɛ ladi o dɔnkili in kɔnɔ a b'a faamu kuma min dɔnkili min filɛ ka da dɔnkili in kɔ b'ale de ma a bɛ walanda ba kɔnɔ n'o dɔnni kili la tɔɔrɔ la ale b'a bɛ dɔnkili in kɔnɔ ni muso min ni sira dɔ b'ale bolo cɛlasigi kɔnɔ min tɛ sira ɲuman ye ɲaga dɔ sen fɛ ni dɔnkili dara ale o dɔnkili o ye information dɔw de passer to ye o ye kunnafoni dɔw de di to ye o dɔnkili ninnu
o ale b'a dɔn o k'ale bɛ ka ko dɔ kɛ ko min man ɲi o de la dɔnkili tun bɛ lɔyɔrɔ min na anw bolo yan ka bɛn ɲaga dɔnkiliw ma o fo ka taa se hɛrɛ tana dɔnkiliw ma a bɛɛ lajɛlen tun ye kɔrɔw de ye anw fɛ a bɛɛ lajɛlen tun ye walanda kalanko de bɛ bɔ a kɔnɔ ɔ n'a y'a sɔrɔ mirindi wɛrɛ bolo ɔ olu fana bɛ dɔnkili ɲɔgɔnna da u fɛ yen an t'a dɔn mirindi b'a ta wele cogoya min na ɔ n'a y'a sɔrɔ olu ta sigilen bɛ fɛn min kan walima n'a y'a sɔrɔ olu ka dɔnkiliw kɔnɔ o kuma mun bɛ fɔ a kɔnɔ an t'o dɔn mɛ ni o tigi y'a ta o ka n'o ta kɔnpare anw ta in na o k'a ta la gosi o ka na anw fana ta la gosi a fɛ dun yala a tigilamɔgɔ bɛ kalama wa an b'a fɔ k'a tɛ kalama n'a y'a sɔrɔ arabuw de fɛ yen dɔnkili tun ye fɛn kolon de ye olu fɛ yen ni dɔnkili tun ye fɛn jugu de ye olu fɛ yen i b'a sɔrɔ olu de tun fɛ yen dɔn an kɔni fɛ yan dɔnkili tun ye dɔnni kili de ye an fɛ yan lɔnni kili lɔnni fan dɔnkili tun ye o de ye anw fɛ yan wa dɔnkili de tun bɛ anw ka mɔgɔya ko bɛɛ accompagner an ka mɔgɔya bɛɛ lajɛlen tun bɛ sigi fɔ dɔnkili de dɔnkili de bɛ anw jogo dɔn dɔnkili de bɛ anw dilan dɔnkili de bɛ anw la nisɔndiya yan o ni mɔgɔ dɔ de taar'i sigi e b'o la gosi ɔ ko parce que ko mɔgɔ dɔ ka diɲɛ ye cogoya la o tigi fɛ yen a bɛ min di o fɛ yen ko o nana o fɛ e ɲɛna k'e fana k'i ta la gosi e bɛ kalama wa an b'a fɔ i tɛ kalama ɔhɔ mandenkaw kamakaw wankara bɔnsɔnw aw ɲɛ b'a la dɛ ɔ nin ye mandenka dɔ de ye o ka manden dɔnkili lagosi k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ta dɔn fiyewu dɔnkili yɛrɛ ye fɛn min ye ɔ nin ye mandenka dɔ de ye ka mandenka dɔ ka suguya la gosi dɔ ka culture la gosi ale yɛrɛ ta dɔn fiyewu fɛn min yɛrɛ bɛ wele ko culture n o de la anw tun bɛ t'u ko siya foyi t'a ma ko an bi yɔrɔ juguyara kosɛbɛ wa ko an bi tuma min na wa k'an bi cogo juguyara an bi cogo juguyara an bi tuma min na an bi tuma de a mɛnna wa an bi cogo juguyara kosɛbɛ ɔ ka mɔgɔ nɛni kan mɔgɔ lagosi kan k'a dɔn a yɛrɛ da a yɛrɛ k'a yɛrɛ nɛni k'a yɛrɛ lagosi o de kɛra golofinden na anw na nɛni kan anw nɛni kan anw lagosi kan o de donna anw yɛrɛ da anw yɛrɛ ko fɔ anw yɛrɛ ma mandenka bɛ o cogoya de la bi ɔ dɔnkili kumaden weleweleli jumɛn wɛrɛ de b'a la ko ka dɔn kili dɔn kɔni k'i dɔn ɔ kilili o ye weleli de fana ye ɔ ni ko maninkakan na ko ka karisa kili ka karisa wele ɔ ko ka dɔn kili bawo ni a dara mɔgɔ bɛ dɔn kɛ ɔ ko ye dɔnkili kumaden weleweleli dɔ fana ye an ye min tɔmɔ karamɔgɔw nɔfɛ ɔhɔ yala nin bɛ se ka kɛ kuma jugu ye wa nisɔndiya mɔgɔya kɔnɔ yala o bɛ se ka kɛ kojugu ye wa ni nisɔndiya kɛra kojugu ye ɔ nisɔngoya o de bɛna kɛ koɲuman ye wa ka mɔgɔw la nisɔndiya n'o kɛra kojugu ye ɔhɔ ka mɔgɔw la nisɔngoya o de bɛna kɛ koɲuman ye wa an b'o ɲininkali tɛnku an balima silamɛw la bawo olu de ka kuranɛ kɔnɔ a falen b'a kɔnɔ ko kira in dira ko kira in cira de ko ka mɔgɔw bagabaga ko ka ni mɔgɔw nisɔndiya ko ka mɔgɔw bagabaga ko jahanama ko arijinɛ ko jahanama ko kaburu ko ka mɔgɔw la nisɔndiya ko arijina ko nin de bɛ yen ɔ ni olu ko ka mɔgɔw la nisɔndiya o ko ye haramu de ye o pourquoi olu yɛrɛ ko k'olu ka kira ko a cira bashiran wa nadhiran bashiran kɔrɔ ye mun de ye ko ka mɔgɔw la nisɔndiya ka mɔgɔw la nisɔndiya ko parce que ko fɛn dɔ de bɛ yen ko ni sara ko muso 70 bɛ d'i ma ko nɔnɔ kɔji ni dulɔ kɔji o tɛ ka mɔgɔw la nisɔndiya wa ɔ n'u ko nisɔndiya kɛra nkalon ye ko nisɔndiya ye haramu ye ɔ o min bɛ
kira min u ka kira min cira ka taa mɔgɔw la nisɔndiya k'u ka a yɛrɛ côté kuranɛ kɔnɔ ko pourquoi ko ala yɛrɛ fana ye nisɔndiya promotion kɛ walima ko pourquoi a y'u ka kira yɛrɛ ci fana k'a ka mɔgɔw la nisɔndiya e b'a ye ko siga foyi t'a ma ko ni sama dinɛ ninnu ni sama lɛra ninnu ninnu fɛrɛla anw ma kojugu o dɔnkili o min kalifalen kun don o dɔnni kili min kalifalen kun don an ka jeliw la ni olu yɛrɛ de anw jeliw ni olu tɛ dɔrɔn société yɛrɛ de tɛ yen ni jeliw ninnu yɛrɛ de tɛ yen dɔrɔn mɔgɔya yɛrɛ de tɛ ɲɛ anw mandenkaw ka diɲɛ ye cogo la anw bɛɛ ka diɲɛ ye cogo la ni jeli tɛ dɔrɔn mɔgɔya yɛrɛ de tɛ yen bawo olu de ka baara ye ka mɔgɔya kala olu de ka baara ye ka mɔgɔya tɔbɔtɔ olu de ka baara ye ka mɔgɔya entretien wa ni olu tɛ dɔrɔn mɔgɔya tɛ yen o ye an bɛɛ ka diɲɛ ye cogo ye o dɔnkili mɔgɔ wɛrɛw fana de bɛ o fana an ka o société kelen kɔnɔ yan mɔgɔ wɛrɛw fana b'a da a dali a dɔnkili kɛli a la tɔnɔ tɛ mɔgɔ wɛrɛ fana ma o de la mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ se k'a da bawo ka kun kɛ mun de ye o fɛn ɲatɔnɔma de don bawo fɛn ɲanko bali de don anw yɛrɛ tɛ se ka ɲa a kɔ de bawo mɔgɔ tɛ se ka ɲa dɔnni kɔ n'a ma ɲɛ i tɛ se ka ɲa dɔnni kɔ de kɔ dɔnni kili n'a ma ɲɛ e tɛ se ka ɲa dɔnni kɔ e bɛ se ka ɲa dɔnkili kɔ wa i tɛ se bawo dɔnni kili o de tɔɔrɔla o de ye dɔnni yɛrɛ ye mandenkaw kamakaw wankara bɔnsɔnw aw ɲɛ b'a la anw kɛra yɛrɛmajugu ye yɛrɛmajugu mɔgɔ ka kɛ i yɛrɛmajugu ye fɛn man jugu kɔ bɔ ka mɔgɔ bila a yɛrɛ la anw kɛra yɛrɛmajugu de ye anw bɛnbagaw tun b'a fɔ de ma ko bɔnɛma wolo bɔnɛma wolo bɔnɛma wolo o de ye mɔgɔ k'a yɛrɛ kɛlɛ k'i yɛrɛ kɛlɛ kɔni ko ka ɲɛgɛnɛ kɛ bama ka b'o la k'i kunu ka ɲɛgɛnɛ kɛ bama ka b'o la k'i kunu o ko k'i jan ka ɲɛgɛnɛ kɛ a bɛ kɛ jɔn de kan i yɛrɛ anw ni anw bɛnbaw ta kɛra o de ye yala anw bɛ sɔn an ka kɛ bɔnɛma wolo ye wa an bɛ sɔn an ka kɛ bɔnɛma wolo ye wa an bɛnbaw de ka anw bila diɲɛ kɔnɔ yan anw de ka bila olu la wa an ka bila an yɛrɛ la wa an bɛnbaw de anw moyi k'an bila dugumakolo sanfɛ yala an bɛna kɛ bama de ye k'an bɛnbaw dun wa anw bɛna kɛ bama de ye k'an bɛnbaw kunu wa yala an bɛnbaw ye anw ɲɛgɛnɛ kɛ yala anw bɛna segin anw bɛna kɛ ɲɛgɛnɛ de ye ka bɔ anw bɛnbaw yɛrɛ kan wa yala anw bɛna kɛ ɲɛgɛnɛ de ye ka bɔ anw bɛnbaw kan wa an b'o ɲininkali kɛ o k'i siri ɲɛ la i den min ye ko ni dugu jɛra ko k'i ɲininka ko mun y'i ɲɛ bilen yala o bɛna kɛ an bɛnbaw ta ye wa anw bɛnbaw ka nin loni kala wulu bɛɛ lajɛlen gɛlɛma tigɛ ka bila dugumakolo in sanfɛ anw kana olu ka dɔnni bɛɛ don galama la wa ko i siri ɲɛ la i den min ye dugu ka jɛ o k'i ɲininka ko mun de ye i ɲɛ bilen yala o bɛna kɛ anw ni anw bɛnbaw ta ye wa k'i ye mɔgɔ min ka dadimi furakɛ k'o tigilamɔgɔ de ka jugu ka tigɛ si ma yala o de bɛna kɛ anw ni an bɛnbaw ta ye wa anw bɛnbaw ka an moyi k'an bila dugumakolo sanfɛ anw ka tila ka olu kɛlɛ yala o bɛna kɛ an n'an bɛnbaw ta ye wa ko kɔɔrikala ko ka jugu fini de ma yala anw bɛna kɛ an bɛnbaw anw bɛna kɛ kɔɔrikala de ye wa k'an bɛnbaw sɔgɔ wa mɔgɔ min ye kɔɔri sɛnɛ kɛ o b'a dɔn fini
ale de bɛ kɔri ale de bɛ kɛ fini ye nka ni i ye kɔri bɔ kɔri kala n'a ye fini sɔrɔ dɔrɔn a b'a fara k'a sɔrɔ a bɔra ale de la k'a sɔrɔ fini a bɔra kɔri de la ko kɔri kala k'a ka jugu fini de ma ko k'a sɔrɔ a den de don yala an bɛna o de kɛ an bɛnbaw la wa an b'o ɲininkali k'aw la mandenkaw kamakaw magaramosɔnw an y'o de fɔ ko an ka sira ka jan an ka sira ka jan an ka sira ka jan dakun o dakun na an ka sira ka jan o tellement an ka sira ka jan kɛmɛtu fo an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ dakun min ta ka dakun to yen an t'a dɔn an bɛ dakun min ta ka dakun min to yen yala a dɔnnen kɔfɛ ko mɔgɔ ka culture de y'i sugu ye wa yala mɔgɔ kan ka tulonkɛ i ka culture la wa mɔgɔ kan ka i tulonkɛ i yɛrɛ sugu la wa ko jirikuru mɛnna ji la cogo o cogo k'a tɛ kɛ bama ye ko ya o ya ko yɛrɛya de ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ mandenkaw an kana kɛ ngɛrɛ ye k'an yɛrɛ furu fara an kana kɛ ngɛrɛ ye k'an yɛrɛ kɔnɔ fara o de ye bonnamagoloya ye ka kɛ ngɛrɛ ye k'i yɛrɛ kɔnɔ fara mandenkaw ni waliko wali somɔgɔya wali suguya kura min nana bi anw kan ka anw ta la gosi ni o bi anw fanba ɲɛkɔrɔ o de ye somɔgɔya ye o de ye civilisation ye an ka dɔn k'a fɔ ko anw ka kan k'a ɲini k'a dɔn ko olu min bɛ anw bolo ta ko nin tɛ mɔgɔ dɔ de ka suguya ye wa yala ko anw fana ta in tun tɛ anw fana suguya de ye wa ko anw filɛ k'an kunna yeren ko mun na tan ko nin tɛ mɔgɔ dɔ de suguya ye wa nin ye mɔgɔ dɔ de suguya ye bawo diinɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ni namu tɛ namu dun ye mɔgɔ dun ka lɔnniya n'o y'i ka suguya kɔnɔko de ye e ka diɲɛ ye cogo i ka sigi sinfonya cogo de i ka namu de o de ye diinɛ ye aw ko da la k'a fɔ ko silamɛya diinɛ kerecɛnya diinɛ nin tɛ foyi ye ni mɔgɔ dɔ ka culture tɛ mɔgɔ dɔ de k'a fɔ k'a bɛ e ka culture la gosi ale ka culture kɔnɔ fɛn dɔ kama mɔgɔ dɔ k'a fɔ k'a bɛ e ka namu k'ale b'o la gosi ke e ta man ɲi ko e ka ale ta de ta an bɛ ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ an ka mirindi fanba b'a dɔn ko namu ko diinɛ tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ni arabu ka culture tɛ yɔrɔ an delila k'o dalilu di aw ma yan kuranɛ kɔnɔ a caman bawo n'i ye kuranɛ furu tacogo lajɛ ka kuranɛ denko tacogo lajɛ ka kuranɛ tiɲɛ tilacogow lajɛ tiɲɛ ko kuma min bɛ kuranɛ kɔnɔ ka kuranɛ nafolo ko kumaw ta k'a lajɛ anw delila ka walanda kɛ wa a caman ka yira la A plus B ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn arabuw ka culture de ma juste ko a foyi tɛ bɛn an golofindenw ka culture foyi ma a tɛ bɛn an bɛnbaw ka diɲɛ cogo fan si ma silamɛya kɔnɔ fɛn foyi tɛ silamɛya kɔnɔ ko min bɛ bɛn mandenka la ko silamɛya fɛn kelen pe min bɛ bɛn mandenka lihala ma a foyi tɛ silamɛya kɔnɔ a bɛɛ silamɛya fɛn foyi tɛ yen ko kuranɛ de kumana kan ko a fɛn dɔ bɛ bɛn mandenka ka diɲɛ cogo ma ko a bɛ bɛn mandenka suguya ma k'a bɛ bɛn mandenka lanbɛ ma a tɛ yen a fɛn kisɛ kelen tɛ silamɛya kɔnɔ ko min bɛ bɛn mandenka lihala ma olu fɛ yen ni mɔgɔ sara nafolo o de bɛ kɔntɛ bawo olu ka mɔgɔya kɔnɔ arabu ka mɔgɔya kɔnɔ nafolo mɔgɔ yɛrɛ hakili la baara
o ka fɛn mun kɛ nafolo ye ka fɛn mun wele ko nafolo dugumakolo in sanfɛ dɛ olu ka diɲɛ ye cogo la o de ka bon ni mɔgɔ ye o de bɛ mɔgɔ sanfɛ o tuma kelen an bɛɛ ka diɲɛ ye cogo la mɔgɔ de ye fɔlɔma ye foyi ti mɔgɔ sanfɛ yala o mirindi fila ye mirindi kelen ye wa o mirindi fila sugu ye kelen ye wa mɔgɔ minnu suguya sigilen bɛ o mɔgɔ yɛrɛ ye fɛn mun wele ko nafolo dugumakolo in sanfɛ o k'o de valeur bonya ka tɛmɛ mɔgɔ yɛrɛ kan ani mɔgɔ mun bɛnbaw ka diɲɛ cogoya de ye ko mɔgɔ de ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye yala olu ka diɲɛ cogoya ye kelen ye wa mɔgɔ mun ka somɔgɔya sigilen bɛ manamuntigiya kan n'o ye capitalisme ye ani mɔgɔ mun ka somɔgɔya sigilen bɛ socialisme kan n'o ye jɛlakaya ye yala olu ye mirindi kelen ye wa anw bɛnbaw ka société kun sigilen bɛ jɛlakaya de ma n'a bɛ fɔ o ma ko socialisme naturel ou bien socialisme par nature ni mɔgɔ ninnu ka somɔgɔya olu ka civilisation o sigilen bɛ manamuntigiya kan n'a bɛ fɔ o ma ko capitalisme ya ni o de ye ka nafolo de dankun mɔgɔ yɛrɛ ka fɛn ladannen o k'o de bila mɔgɔ ɲɛ e ma ye kuranɛ kɔnɔ a bɛ fɔ o de ko a ye taa kɛlɛ kɛ a ye mɔgɔw faga k'u ka nafolo ta u ka nafolo kɛra aw ta ye wa aw ma ye olu ka ala yɛrɛ b'u a da don nafolo ko kuma la e ma ye olu ka ala yɛrɛ b'a fɔ ko ni mɔgɔ sara ko ka tiɲɛ tila ko ka nafolo tila a ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa bon n'i y'o taara di mandekaw fɛ yan o bɛ bɛn anw ka mɔgɔya sira de ma ka nafolo tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bawo anw ka mɔgɔya kun sigilen de don o ka fɔ ko mɔgɔ ye an ye ɲɔgɔn dafa ɲɔgɔn de ye ko bolokɔni kelen tɛ bɛrɛ ta ko bolo kelen t'a yɛrɛ ko ka jɛ ko kɔnɔkulu jɛlen ko de bɛ bifu an bɛɛ ka mɔgɔya kun sigilen bɛ o de kan ni e ko ni mɔgɔ sara ko ka nafolo tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ o tuma kelen an mandekaw fɛ yan n'an ka cɛmɔgɔw bɛ soma yɛlɛma u bɛ dundu de don wala u bɛ jo de don u denw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min ye nana ni farali ni mɔgɔ min kɛra farali sababu ye ni lu kɛmɔgɔ min bɛ soma yɛlɛma kɔni a bɛ lu bulonda den bɛɛ de wele ni farali turu bɔra mɔgɔ mɔgɔ ni farali sababu bɔra mɔgɔ mɔgɔ la ka dundu don ka sɔrɔ k'a soma yɛlɛma olu y'a ye de ko farali ko bɛna ni fanga dɔgɔya de ye ko aw ka jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ de o ko de ye fangamaya ye ko de ye mɔgɔya ɲuman ye ko mɔgɔ yɛrɛ naturel ye kurulaka de ye mɔgɔ ye égrégère de ye an da sera aw ma kuma daminɛ la o ko mɔgɔ yɛrɛ sunkun de ko mɔgɔ yɛrɛ sunkun ye kurulaka de ye mɔgɔ naturel ye kurulaka de ye ko donc k'aw ka to kuru de aw kana fara ko ni kɔgɔ cira ko basaw bɛ don a fɛ k'aw kana fara mɔgɔ mun ka mɔgɔya kun sigilen b'o kan o ani mɔgɔ minnu ka mɔgɔya sigilen don ko a ye nafolo tila denw ni ɲɔgɔn cɛ o ko bɛɛ ka tigɛ sira fɛ yala olu ka diɲɛ cogo ye kelen ye wa i b'a ye siga foyi t'a ma olu ka diɲɛ cogo tɛ kelen ye mɔgɔ minnu ka diɲɛ cogo kɔnɔ den dɔ bɛ olu fɛ yen ko fa t'o la ko yatimɛ yala aw mandekaw fɛ yan den dɔ tun bɛ yan ko fa tɛ den na wa bawo den ale ye bulonda ta de ye ale ye kabila bɛɛ lajɛlen de ta ye yala den dɔ tun bɛ se ka sɔrɔ anw fɛ yan ko fa tɛ den min na wa i b'a ye sɔrɔ cogo foyi tɛ a la bawo den yɛrɛ mɔyi fa a n'a mɔyi ba olu yɛrɛ ye bulonda ta de ye yala ni o den mɔyi fa n'a mɔyi fa sara yala o bɛ den kɛ den fantan ye wa a ta kɛ ye bawo den ye bulonda ta de ye yatimɛ tun tɛ anw ka société la mɔgɔ minnu ka kuranɛ kɔnɔ yatimɛ b'a kɔnɔ den fantan fa tɛ den min na e b'a ye olu ka diɲɛ cogo a n'an ka diɲɛ cogo tɛ kelen ye yala muso min ni a furucɛ sara ni a bɛ wele ko muso firiyatɔ ko muso cɛntan bawo olu fɛ cɛ dɔ ni muso dɔ de bɛ bɛn dɔrɔn ka furu kɛ ni cɛ ni sara muso in bɛ wele ko muso cɛsatɔmuso ka sɔrɔ anw dun fɛ yan bulonda kunturu de bɛ furu kɛ yala bulonda mun ye furu kɛ yala ni muso furuma n'o sara yala o ye muso kelen ye muso cɛntan ye wa ka sɔrɔ bulonda kunturu bɛ yen wa i b'a ye muso tɛ se ka kɛ muso cɛntan ye cogoya si la ka sɔrɔ bulonda kunturu bawo bulonda ye mɔgɔ kuru de don an bɛɛ y'a ye de ko mɔgɔ ye kurulaka de ye i b'a ye o cogoya bɛɛ la u b'a lajɛ o kow bɛ ɲɛ cogoya min na ka bɛn u ka sigi senfɔya cogo ma
yende ibayi ko siga foita ma ko ni namu nuye mo do ka culture ye mo do ka jeye to de dina nuye ko sino ko siga foita ma ko am bembaw ka jeye to ni ko ati nyogo soro yoroshi o tuma kele o mo ga kurundu kono lu ka luwa kono o ibaye o mo do wele ko fantan o fantan o fantan munde fendo ko be mo mina ma soro yala an bebe ka jeye cogo kono an man ka bebe ka jeye cogo kono ya folo an bebe ka sigi kun sifane min ka yala fantan be se ka ye an fe wa an bebe ko fantan se ka ye an fe fantanya ye cogo foyi kun te fantanya la an fe bon an bebe kun sigi be min kan o de jela kaya sunkuma ye an be je ka ko de ke ɲɔgɔn fɛ ya dubaw de kun be an kun be je ka ko de ke ɲɔgɔn fɛ an bɛ je ka sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ de dubaw de kun bɛ anw fɛ yan yan mɔgɔ kun bɛ furakɛ fisiri bulonda de fɛ yan furu kun bɛ kɛ bulonda de fɛ yan denkunnabɛ kun bɛ kɛ bulonda de fɛ yan sangabonda kun bɛ kɛ bulonda de fɛ yan balo kun bɛ kɛ bulonda de fɛ donc a bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛ jɛlakaya de kɔnɔ n'o ye socialisme a bɛɛ lajɛlen de kun bɛ jɛ ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ jɛ ka nin fɛn ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ yala mɔgɔ dɔ bɛ se ka wele ko fantan wa bawo mɔgɔ kelen dunduguma problème tina an fɛ yan fɔlɔ an bɛɛ b'aw fɛ yan k'a fɔ ko nin ye mɔgɔ kelen ka problème de nana a tɛ yen e kelen ka problème individuel tɛ yen i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ fo ka t'i sa e kelen ka problème ko nin e kelen ka problème nalen a tɛ yen fiyewu fiyewu bawo problème foyi kun tɛna mɔgɔ kelen kun kan bawo fɛrɛkɛ problème foyi kun tɛna o fɛrɛkɛ foyi kun tɛna mɔgɔ kelen kun kan yan bana tɛ ni bana nana e kun e ka problème tɛ o société kunturu de bɛ bulonda kunturu de bɛ i don e furakɛli la wa furakɛli fana kun si fɔlen don cogo min o kun ye fitiri ye hɛrɛ hɛrɛ tana a bɛɛ lajɛlen ye bulonda kungo de o ye e b'a ye ko jaa fantan kun tɛ anw fɛ yan ayi fantan kun tɛ yen yala fantan kun tɛ yɔrɔ min na a ye hinɛ fantanw na o kuma bɛ se ka sɔrɔ yen wa a ye hinɛ yatimɛw na yatimɛ tun tɛ mɔgɔ min fɛ yen o kuma bɛ se ka sɔrɔ o tigi fɛ yen wa ayi yala o muso cɛntan kun tɛ dugu min na yala o a ye hinɛ cɛsatɔmusow la o tun bɛ olu ka somɔgɔya kɔnɔ wa a tun tɛ yen bon kuranɛ falen bɛ nin de la a ye hinɛ yatimɛw la muso cɛtamuso a ye hinɛ fantanw na o ka sɔrɔ aw yɛrɛ ka société kɔnɔ o tun tɛ yen yɛrɛ de ça n'existait même pas a tun tɛ yen o yanni aw b'a ɲa ye ça va aw de b'a ɲa ye yan ko siga foyi t'a ma ko n'i ye dugu dɔ tuma ta k'i b'a bila dugu wɛrɛ kunna de ala kɔnbo solomana kante ko tan an ka lɔnkotigi an bɛ ji bɔ a ye o damari k'a sɔrɔ min fara sɔrɔ min cɛsataw kan ko n'i ye so dɔ tufa ta k'i b'a bila so wɛrɛ dugu dɔ so tufa ta k'i b'a bila so wɛrɛ kunna de ko n'a ma bonya ma bɛɛ k'a bɛ dɔgɔya ma o ye aw b'a ye ko siga foyi t'a ma o ko jaa ko an bɛnbaw kun ye lɔnnikɛlaw de ye ko jaa ko lɔnnikɛlaw de kun don ɔ fantanya kun tɛ olu fɛ yan bawo fɛn bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛ jɛlakaya de kɔnɔ o so tɛ se ka mɔgɔ si wele ko fantan ko a ye hinɛ tɔgɔmadenw na o bɛ kuranɛ kɔnɔ yala e bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ye mandenka ɲɛna ko a ye tɔgɔmaden dɛmɛ wa mandenka de fɛ yan fɔlɔ anw de bɛnbaw fɛ yan fɔlɔ ni tobili kɛra luna mana dɛ luna niyɔrɔ dumuni a bɛ bɔ ka bila dumuni tobili o tobili ka luna niyɔrɔ pisa bɔ ka bila ko mɔgɔ tɛ luna na kuma dɔn i nana tuma o tuma i b'a sɔrɔ dumuni dɔ bilalen bɛ ko luna fana ni luna mana denmisɛnninw b'a don wula fɛ yala mɔgɔ minnu ka dɔnni kun bonyana ka se fo yɔrɔ ma mɔgɔ minnu ka mɔgɔya kun bonyana ka se fo yɔrɔ ma yala mɔgɔ bɛ se ka fɔ tigi k'a ye dunan bonya an bɛnbaw kun fɛ yan olu tun bɛ sow de jɔ ka bulondaw kɛ a la bulonda ni luna nana ka sɔrɔ su dugu tilara mɔgɔw sunɔgɔra luna bɛna a bɛna fɔ ko n'ale ye mɔgɔw la kunu k'a bɛ ale fana bɛna mɔgɔw degun bulonda de a bɛ don bulonda kɔnɔ a b'i da ka sunɔgɔ ni dugu jɛra mɔgɔw bɛ bɔ k'a sɔrɔ a bɛ bulonda kɔnɔ
wala sira bulonda kono do o ya sili dane bulonda kono bawo luwo lu kono i b'a sɔrɔ so dɔ jɔlen don ka bila o lu kɔnɔ yen ko dunanjigi so o n'i ye so jɔ ka ban pewu anw bɛnbaw fɛ yan n'i ma dunanjigi so jɔ i ma tila fiyewu o e dunan min nana sufɛ o la o ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la n'i ka nali bɛnna sufɛla de ma ni dugu jɛra dɔrɔn i tɛgɛ bɛ minɛ ka taa i ka so yiri la o e bɛ kɛ su ye e bɛ kɛ o ye kelen de ye sotigi ye ka sɔrɔ ni so ma taama o ye kelen de ye sotigi ye ka sɔrɔ e ni so ma taama olu la o tɛgɛ bɛ minɛ ka yira dugu bɛɛ la ko nin ye n ka dunankɛ de ye bon olu la o sa dugu bɛɛ lajɛlen de ka dunan ye o ye sa bawo a jigira e min ka sa e min y'a yira dugu bɛɛ la dɛ wa a kɛra dugu bɛɛ fana ka dunan ye o y'a kɛlen dugu bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ bonyata de a nana e fɛ yen de e ye dumuni d'a ma cogoya min na de e ye siyɔrɔ d'a ma cogoya min na de yɔrɔ a kɛra e ka mɔgɔ bonyata ye de donc o dunan in kɛra dugu bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ bonyata ye o dugu kɔnɔ o de la ni kun ye gɔngɔli sigi dunan bulonda dɔ ka dunan kun anw bɛnbaw fɛ yan a bɛ komi i ye gɔngɔli sigi bulonda bɛɛ kun ni kun ye gɔngɔli sigi dugu dɔ ka dunan kun anw fɛ yan hali dugu dɔ ka dunan mɔgɔ min bolila ka taa kalifa aw la ni kun ye gɔngɔli sigi o kun i kun ye gɔngɔli sigi dugu bɛɛ de kun dugu bɛɛ lajɛlen kun bɛ sɔn i k'u bɛɛ faga o dunan kelen in kama ni kun ye gɔngɔli sigi bulonda dɔ ka dunan nɔfɛ i kun bɛ sɔn ka olu ka bulonda mɔgɔ bɛɛ faga o dunan in kama k'u bɛ sɔn ka dunan in labila ka sɔrɔ hali u tɛ dunan in bɔ yɔrɔ dɔn mais olu bɛɛ kun bɛ sɔn ka dɔ kɛlɛ la e fɛ ko parce que k'i ye gɔngɔli sigi u ka dunankɛ kun an bɛɛ b'aw fɛ yan ni ne kun bɛ anw fɛ yan fɔlɔ ani mɔgɔ minnu fɛ yen dunan n'i y'a ye dɔrɔn i b'a ka minɛnw i b'a bɛɛ a kan de k'a ka sanu ni a ka fɛnw bɔ sa la komi arabu fɛ yen dunan n'i y'a ye dɔrɔn fɛn fɛn b'a bolo aw b'a bɛɛ minɛ la de olu ka somɔgɔya de kun y'o ye ni olu ka kira nana ko a ye dunan gasi sigi o yala ani mɔgɔ minnu fɛ yen dunan yɛrɛ kun ye mɔgɔba de yala olu ye société kelen ye wa bon ni e arabu ka o dɔ fɔ olu ta o k'o kuranɛ olu ta o k'e bɛna olu kalan yan manden o ko a ye dunan bonya o est ce que i kumana wa i da lamaga est ce que i kumana wa i ma fɛn fɔ ba o nana ye mandenka dunan bɛ mandenka bolo minɛ min kɔnɔ o ni kuranɛ ta tɛ jɔ fankelen fɛ e b'a ye mandenka olu ka mɔgɔya an bɛnbaw ka mɔgɔya kun sinfagalen bɛ nin cogoya de la ya ni olu bɔra u fɛ yan o ka taa mɔgɔ dɔw fɛ yen olu ka mɔgɔya bɛ ye cogoya min na o ko fo mɔgɔ dɔ de kun ka kɛ olu ta cogoya la o an bɛnbaw kun ma bi o tigi kan wa dunan bɛ olu bolo cogoya min na furu bɛ olu bolo cogoya min na o den bɛ olu bolo cogoya min na saya bɛ olu bolo cogoya min na ɲagaw bɛ olu bolo cogoya min na olu bɛ o ko sinfonya cogoya min na o ko fo mɔgɔ tɔw de ka kɛ o cogoya la yala ni an bɛnbaw de kun y'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la yala olu kun ma bi u kan wa u bin'u kan nka o de kɛra anw na sisan ka tila ka anw yɛrɛ denw bila anw yɛrɛ ka mirindi yɛrɛ bila k'o la gosi k'an bɛnbaw ka sira la gosi k'an bɛnbaw ka somɔgɔya la gosi k'an bɛnbaw ka dɔnniya la gosi a kɛra baara ye mandenkaw a kɛra baara ye nin tɛ ka anw ka sanu falen zira la nin tɛ ka anw ka sanu falen zira la yala anw bɛnbaw ka mɔgɔya cogoya o de ka fisa wa ninnu ka mɔgɔya cogoya de ka fisa mɔgɔ minnu ka mɔgɔya kɔnɔ mɔgɔ dɔ de bolo bɛ tigɛ a la k'a ye mun de suɲɛ k'a ye ba suɲɛ k'a ye saga suɲɛ k'a ye sanu suɲɛ e b'a ye arabu ka kuranɛ kɔnɔ silamɛw ka tagasira la ko ka mɔgɔ dɔ bolo tigɛ k'a ye suɲɛni kɛ bolo dun ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ nka sanu ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ ba ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ saga ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ ni e ye mɔgɔ dɔ bolo tigɛ k'a ye sanu suɲɛ yala e bɛna se ka bolo in ɲɔgɔnna di a ma wa mɔgɔ dɔ ye sanu suɲɛ bi sini ma sinikɛnɛ ma o tigilamɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ dɔ ye sanu garamu kelen suɲɛ bi sini ma sinikɛnɛ ma o tigilamɔgɔ tɛ se ka kɛ nafolotigi ye ka sanu garamu 100 ni mɔgɔw la wa mais ni e y'o bolo tigɛ bi k'a ye sanu suɲɛ sanu dun tɛ danbaga ka ko ye sanu de ye mɔgɔ yɛrɛ bɛnna fɛn min yɛrɛ dɔrɔn kan dɔrɔn k'a wele ko nafolo k'a wele ko sanu
sanu ye gabakuru dɔrɔn de ye anw de bɛnna kan k'a wele ko sanu anw de bɛnna kan ka valeur d'a ma ka convention dɔrɔn de don anw de bɛnna kan ka valeur d'a ma k'a wele ko nafolo wari min filɛ an bolo ta anw de bɛnna kan k'a wele ko wari papier de don an ye numéro sɛbɛn ka 5 000 10 000 francs mɔgɔ de ye o la baara ye hakili ka sebagaya kɔnɔ k'o wele ko mɔgɔ bagan minnu b'an bolo baw ni sagaw ni misiw anw de jɛra ko anw de bɛnna anw de ye o bagan ninnu minɛ k'u kolo k'u la somɔgɔya k'u civiliser k'u bila sensan kɔnɔ mɔgɔ de ye o la baara ye hakili ka sebagaya kɔnɔ k'o kolo k'o bila sensan kɔnɔ ka tila ka bɛn o misi wɛrɛw ni o ba wɛrɛw ni o sagasuluw kan ani o ɲamew kan ka tila ka bɛn kan k'olu wele ko nafolo anw yɛrɛ ka fɛn kololenw de don an ka hakili ka sebagaya kɔnɔ damaga ko kuma foyi tɛ a la sanu ni warijɛ bɛ o cogoya la mɔgɔ de ye bɛnna kan dɔrɔn ka nin fɛn ninnu wele ko nafolo n'a y'an ja sini an bɛ gabakuru finman dɔ ta mɔgɔ bɛ bɛn a kan sini ka fɛn wɛrɛ valeur bonya k'o wele ko nafolo n ko kolon de tun bɛ dun yan kolon tun tɛ dun yan wa n ko o kuma mɔgɔ tun bɛnnen b'a kan ne ka kolon kɛ nafolo ye sani kolon ka na n ko anw bɛ fɛnw falen ɲɔgɔn na ni ɲɔ b'i bolo ne bɛ taa tiga d'i ma ni tiga b'i bolo ne bɛ malo di ne ma an b'a falen ɲɔgɔn na sani mɔgɔw tun ma bɛn o de kan cogoya fɔlɔ ka mɔgɔyaw kɛ sani wari ka daminɛ wa ɔ depuis aw b'a ye ko ninnu ka ala bɛ retard la ko ninnu ka diinɛ ye kumatu diinɛ de ye o ala kuntiri de bɛ taa da don o nafolo ko kuma la yala o bɛ bɛn an ka diɲɛ ye cogo ma wa k'e bɛ taa mɔgɔ dɔ bolo tigɛ o kama wa ɔ depuis ye e b'a ye ko diinɛ ye lɔnni jugu de ye diinɛ ye mɔgɔya jugu de ye diinɛ tɛ mɔgɔya ɲalen fɛ fiyewu diinɛ bɛ mɔgɔya tiɲɛnen de fɛ diinɛ tɛ bana sababu furakɛ fiyewu diinɛ b'a fɔ k'ale bɛ bana de furakɛ ka bana sababu to yen o ka sɔrɔ anw bɛɛ b'u ka lɔnni kaman kɔnɔ yan olu ye hakili de la baara olu ye lɔnni de la baara mɔgɔ mun de b'a kɛ so ye mun na mɔgɔ bɛ sonyɛli kɛ fɛn dɔ koya o de bɛ se ka mɔgɔ bila sonyɛli na ɔ walasa fɛn dɔ koya kana na olu ko de ko farafarali o de bɛ na ni dɛsɛ ye donc mɔgɔw bɛ balo jɛlakaya de sunkumaya kɔnɔ ɔ e tɛna se k'a fɔ ko fɛn dɔ koya de bɛ e la k'e taara sonyɛli kɛ bawo foyi koya tɛna bawo e kelen duduguma kungo tɛna bulonda bɛɛ lajɛlen ka kungo bɛ na ni kungo nana kungo ɲɛsira bulonda bɛɛ de ma yala e bɛ se ka kɛ sonyɛ cogo di e bɛ taa fɛn sonyɛ ka mun de kɛ n'a ye e kelen duduguma kungo tɛna o yala sɔn kun yɛlɛ bɛ se ka nɔgɔya anw fɛ yan wa a tɛ se ka kɛ bawo fɛn dɔ de koya bɛ se ka t'e bila sonyɛli la walima e yɛrɛ jogo dɔn baliya o bɛ se k'i bila sonyɛli la bon mɔgɔ bɛ jogo dɔn cogo di mɔgɔ kelen n'a fɔra ko mɔgɔ kelen ni a ko mɔgɔ fa n'a ba dɔrɔn de bɛ a jogo dɔn ɔ yala denmisɛnnin n'a a taamara ka ban a fa n'a ba bɛ ɲɔgɔn dɔn a n'a fa bɛɛ bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ yɔrɔ bɛɛ wa ayi mɛ n'e ko k'a fa n'a ba k'o de ta ye o ni den bɔra a fa n'a ba kɔrɔ yala ni mɔgɔ tɔw ta ta ye olu bɛna den éduquer cogo di o la an bɛɛ ma ko den ka éducation kalifara société bɛɛ la bulonda bɛɛ donc pour i ka se ka den ye ko den sontigi don ko den sonkolontigi don a ka gɛlɛn bawo i b'a sɔrɔ a lamɔna condition min kɔnɔna na société bɛɛ lajɛlen de ye a éduquer donc den minnu bɛ échapper o éducation kɔnɔna na a man ca a ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ i tun ka den dɔ ye ko min échappera ko min échouera a ka éducation na bawo e ka lamɔli kalifara société bɛɛ la ni i t'i fani ba ɲɛkɔrɔ tuma bɛɛ nka i bɛ dugu bɛɛ ɲɛkɔrɔ tuma bɛɛ n'i bɔra yan fɛ i bɛ yan fɛ i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ i fani baw de bɛ dugu fan bɛɛ ni den ye ko kolon kɛ dɔrɔn a bɛ corriger i yɛrɛ dɔn ko wala la an da sera o ma yan ko den ye bɔgɔkɛnɛ de ye ɔ n'i y'a bɔ ka bila cogoya min na a bɛ ja tan de ɔ an bɛɛ tun bɛ prévention de kɛ ka bana kunbɛn ɔ ani mɔgɔ minnu b'u kɛ bana furakɛli kan yala olu ye mɔgɔ sugu kelenw ye wa ɔhɔ o tɛmɛnen kɔ yala ni mɔgɔ min tun ko k'i bɛ sonyɛli kɛ an bɛnbaw fɛ yan fɔlɔ ni mɔgɔ min kɛra sonkolontigi ye ni sonkolontigi kelen-kelennin minnu bɔra anw fɛ yan ko bɛ latɔn i la de ko de bɛ latɔn i la bawo lɔli kaman kɔnɔ ɲinini kaman kɔnɔ anw bɛnbaw ye ɲanfɛn dɔw lada ɲanfɛn minnu b'a to n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ka nafolomafɛn suɲɛ tɛgɛ bɛ da i kan lɔli kaman kɔnɔ u ye fɛnw lada ka bila n'i ye mɔgɔ ka fɛn ta i tɛ se ka bouger a tigi bɛ taama ka ni jɔlen sɔrɔ u ye fɛnw lada ka bila n'i ye mɔgɔ ka fɛn ta n'a tigi bɔra kalama a bɛ fɛn kɛ e yɛrɛ bɛ e mɔgɔ min ye fɛn min ta i bɛ taama ka na ni fɛn bila a nɔ la an bɛɛ ye fɛnw lada
ni ye mɔgɔ ka fɛn ta ni welele bila kana k'i ka na ni a ye n'i ma na ni a ye u bɛ kolonkolani na wuli i bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka t'i minɛ ka na i ye mɔgɔ min ka fɛn suɲɛ ka fɛntigi ka fɛn minɛ k'a d'a ma wa e mɔgɔ min ye suɲɛni kɛ so la kodɔnna ka sɔrɔ i bolo ma tigɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ko mɔgɔ min ye suɲɛ wa fɛntigi ka fɛn seginna a tigi ma nka diinɛ kɔnɔ dun son tɛ sɔrɔ ni son ma sɔrɔ k'a bilara ala ma an bɛnbaw ye jɔw lada yan jɔ minnu b'a to ni son ye suɲɛni kɛ a tɛgɛ bɛ minɛ a bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a ɲini hakili ka sɛbɛn kama kɔnɔ bi caméra de surveillance tɛ wa o ja an bɛnbaw caméra de surveillance tun bɛ anw bɛnbaw bolo san ba caman ka kɔn bi ɲɛ ja son bɛ minɛ ka sɔrɔ a bolo ma tigɛ dugu son donna nka bi ni e ka fɛn tununna i bɛ se ka siga mɔgɔ ba kelen ma dugu mɔgɔ bɛɛ bɛ k'i ɲɛkɔrɔ son ye bon e ka fɛn mana tunu i komi aw yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na ɔ ko mɔgɔ min ye suɲɛni kɛ ɔ ale kɔni ale bɛ tɔgɔ kelen de ta ɔ nka mɔgɔ min ka fɛn tununna kɔni ɔ mɔgɔ min ye suɲɛni kɛ bisiki kelen de b'ale bolo ɔ nka mɔgɔ min ka fɛn tununna ɔ bisiki 100 bawo a bɛ siga bɛɛ ma ko bɛɛ de y'a ta hali n'i ye kuma dɔ fɔ a b'a fɔ ko ko peut-être ko y'a karisa de ne ka fɛn ta mais an bɛnbaw fɛ an bɛnbaw tile o tɛ se ka kɛ n'i ka fɛn tununna bɛɛ n'i ma diɲɛ kɔ ɲanfɛnw bɛ wuli k'i ka fɛn ɲini k'a d'i ma mais olu y'u labala sebaga kama de kɔnɔ dɛ olu b'a fɔ ko k'a bila ala ma dɛ ni e ye mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ ka fɛn suɲɛ o e ye mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ ka ba suɲɛ o i ye mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ ka misi suɲɛ o yala i ye ala de ka misi suɲɛ wa i ye ala de ka ba suɲɛ i ye ala de ka sanu suɲɛ i ye mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ de ka sanu suɲɛ so de bɛ minɛ ka a tigila mɔgɔ ka sanu suɲɛ sanu segin a ma ɔ ne ko lahara yala a suɲɛna lahara de wa ne ko aridina tigi y'a f'i ɲɛna ko aridina de y'ale ka sanu d'a ma wa ale ye baara de kɛ k'a ka sanu ɲini a mago b'a ka sanu de la a ka sanu tununna a ka sanu de bɛ ɲini k'a ka sanu minɛ k'a d'a ma an bɛɛ tun b'o de dɔn ne ko ala est ce que a ye ala de ka sanu suɲɛ wa ala de ye baara kɛ ɔ ka ale de ye dama sɛ ala de ye dama sɛ ale ye ka sanu ɲini k'a d'a ma ale de ye a ka baara kɛ wɔsiji la ka sanu ɲini k'a k'a ta ye ne y'o ka fɛn tununna ni o sɔn ma ne ko k'a bila ala ma ko alikiyama jɔ don k'a bɛ sara i ye mun de fɔ kɔrɔ jumɛn de bɛ nin alikiyama yɛrɛ la ni kuma yɛrɛ kunu ju jumɛn de bɛ nin kuma la ɔhɔ ni alikiyama in kɔrɔ jumɛn de bɛ o la sisan fɛn min ma kɛ ye a kɛra yan de ne de ye baara kɛ yan ka n wɔsiji kɛ yan ɔ ka n ka fɛn sɔrɔ e b'o suɲɛ ka taa ni o ye tilegan gɛrɛgɛrɛ fɛ n'o ma ye ko k'o bila ala ma wa a ye cogo foyi tɛ a la ɔ ni se tɛ mɔgɔ min ye sa ni o minɛna sa ko k'o bolo tigɛ ɔ e t'a dɔn ko diinɛ tɛ dɔnni fɛ e t'a ye ko diinɛ tana ye dɔnni de ye wa o bon o diinɛ kelen de bɛ tila ka na o ɲɛfɛn ɲumanw ni o ɲɛfɛn juguw minnu ni an bɛnbaw ye o dilan yan dɛ san ba caman de o diinɛ kelen de bɛ tila k'o fɛnw la gosi tuguni k'o ye haramu de k'o ye bida de k'o ye musirikuya de k'o ye haramu de k'o ye bida de k'o ye musirikuya de k'aw k'aw bolo bɔ o ɲɛfɛnw na ɔ ka mun de bila o nɔ la kuranɛ sera k'a dilan wa ni mɔgɔ min ka fɛn suɲɛna o yala kuranɛ a bɛ se ka segin ma kuranɛ bɛ se ka segin ma a tɛ se alimami bɛ se ka segin ma a tɛ se bawo alimami yɛrɛ tuma bɛɛ misiri kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ suɲɛ ka taa ni a ye foyi tɛ bɔ a la misiri kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ka samara suɲɛ moto bɛ suɲɛ misiri la don o don foyi tɛ bɔ a la ala yɛrɛ ɲɛna ala ma se k'o ɲɛnabɔ nka an bɛnbaw ka fɛn n'i y'a suɲɛ i bɛ na n'a ye yala an bɛnbaw ka ɲanfɛnw ni olu ka ala jɔn de fɔrilen don an b'u ɲininka o la olu ka ala in tɛ se ka kiri foyi tigɛ e min ka fɛn suɲɛna i tɔrɔgɔ k'i ka moto san i ka jakarita san ɔ dɔ de bɛ na e to misiri kɔnɔ k'o ta ka taa ni a ye o ni o ma i kan ka bila ala ma ala dun ma i ka moto san ka d'i ma e y'i ka débrouiller de k'i ka moto san yala ala de ka moto suɲɛna ala ka moto ma suɲɛ ɔ e de ka walimuso e ka t'o ɲini ɔ ni o tigi ma dɔn ko k'a bila ala ma ko alikiyama jɔ don k'o bɛna ɲɛnabɔ est ce que e ala de muso ɲini wa i ye ala de muso de ɲini i ye mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ de muso ɲini wa ko de bɛ na tɔn i la an bɛɛ b'aw de ye ɲɛfɛnw la da o kama yan n'i ye mɔgɔ ka fɛn suɲɛ ko de bɛ na tɔn i la n'i ye mɔgɔ muso ɲini ko de bɛ na tɔn i la anw fɛ yan fɔlɔ den musomanin a ka lakolokololi n'o y'a ka éducation ye o kun kalifalen don mirindi bɛɛ de la
o la an fɛ yan musomanin kun bɛ taa furu cɛ kun bɛ taa furu kɛ o k'a sɔrɔ a tɛ muso dɔn muso fana bɛ taa furu kɛ k'a sɔrɔ a tɛ cɛ dɔn yala o kun bɛ kɛ gansan de wa o kun tɛ kɛ gansan bawo n'u fila bɛɛ lajɛlen bɔra société dɔ de kɔnɔ société min yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de o fila éduqué o tɛmɛnen kɔ o société tilara ka ɲanfɛnw de bila diyagoya walima goyagoya i jogo bɛ don a diyar'i ye o i jogo bɛ don a ma diya i ye o i jogo bɛ don ka fɔ dama dɔrɔn u b'a siri musomanin cɛ la cɛ o cɛ n'i sera ma i ka cɛya tɛ baara kɛ an ka maakɔrɔw ka hakɛ to kɛnɛ in kɔnɔ yan ka fɔ gansan u b'a siri musomanin cɛ la cɛ o cɛ n'i sera musomanin ma ka tafo in to a la i ka cɛya tɛ wuli wa i furumuso gansan i bɛ tafo k'a la walima i bɛ fura dɔ k'a la cɛ o cɛ n'a sera ma i ka cɛya tɛ se ka baara kɛ an ka maakɔrɔw ka hakɛ to hali bi nka olu m'a fɔ ko ala ko k'a bila ala ma dɛ olu y'o la baara yan de hakili ka sebagaya kaman kɔnɔ e bɛ ala muso ɲini i ma ala denmuso ɲini i y'i mɔgɔɲɔgɔn dɔ de muso ɲini ko de bɛ la tɔ i la o de bɛ dilan a ma kɛ lahara a ma kɛ yɔrɔ si a k'a yan de n'a ma ɲɛ a kɛra yan de an b'a dilan an ni ɲɔgɔn cɛ yan de anw de muso ye ɲɔgɔn ye anw de den ye ɲɔgɔn ye anw de ka nafolo b'an bolo yan anw de bɛnna fɛn dɔ kan ka fɛn dɔ wele ko nafolo yala dɔnbaga bɛ nafolo dɔn wa dɔnbaga tɛ nafolo dɔn dɔnbaga ye nature de ale ye sunkun de dan a ye sunkun dan k'a ban pewu ka ban ale ta banna la ale mɔgɔ foyi tɛ nafolo la jago k'ale t'a da don nafolo ko kuma la anw de bɛnna fɛn dɔw kan ten dɔrɔn k'olu wele an ni ɲɔgɔn cɛ ko nafolo a banna anw bɛnna o fɛn min kan dɛ wa ni an bɛ loi min na da o fɛn ninnu fana kan anw de bɛ o loi la da an ni ɲɔgɔn cɛ ba anw de bɛnna o fɛn ninnu kan k'o fɛn wele ko nafolo wa anw minnu bɛnna o kan k'o fɛn wele ko nafolo de wa ni an bɛ sariya min na da o nafolo ko la de wa anw de b'o sariya fana la da an ni ɲɔgɔn cɛ anw de b'an ka furu kɛ yan an ka furu fɛnw an ka furu bɛ kɛ lihara min kɔnɔ anw de y'o ko sinfanya ka bɛn an ka diɲɛ cogo ma an ka société tɛ kelen cogo la dɛ wa ni o ko bɛ kɔnɔ gɛn ni o muso bɛ kɔnɔ gɛn ni o cɛ bɛ kɔnɔ gɛn anw de fana bɛ o loi ni o kurun anw de b'o sinfanya ka bɛn an ka ko cogo an ka diɲɛ cogo ma damaga mun de b'o la damaga foyi t'o la ɔ bɛɛ bi ye aw b'a ye ko ninnu ka ala tɛ da dɔn ko silamɛya ninnu tɛ silamɛya ni chrétien ninnu k'u tɛ foyi de kalama mɔgɔya yɛrɛ la u tɛ foyi kalama ɲɛnamaya yɛrɛ cogoya la sunkun yɛrɛ nature yɛrɛ c'est-à-dire la loi de la nature u tɛ foyi dɔn a la sunkun kurundun u tɛ foyi dɔn a la mɔgɔ yɛrɛ ka fɛn ladannen mɔgɔ yɛrɛ ka convention mɔgɔ yɛrɛ ka bɛnkanfɛnw de o fɛn ninnu de bɛ ta k'o bila mɔgɔ yɛrɛ sanfɛ bon ni diinɛ de bɛ nin kɛ mɔgɔ la wa diinɛ nin de kɛ anw na maninkaw kamakaw wangara mɔnsɔnw an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka kɛ an yɛrɛ ye ɔ an ka sanu o de falenna sula la ɔ an ka sanu de falenna sula la o de filɛ anw bolo tan o de la n ko an balimakɛ min ye ka kumakan bɛ video in kɔrɔ o n'a t'a dɔn de fiyewu mais ale t'a dɔn k'a t'a dɔn aw t'a dɔn o ka jugu bawo n'i ka sanu falenna sura la a ka jugu dɛ yala an ka mɔgɔya ɲɛ ko jumɛn de tun bɛ yen an ka mɔgɔya sinfonya ko jumɛn de tun bɛ yen ko nin diinɛ kuranɛ ninnu ni tawurata ni bibulu ninnu o ko hali olu ka loi bɛ surunya an bɛɛ bɛ ka loi la dali na ɲali la mɔgɔya ɲali la hali dɔɔni a tɛ yen kuranɛ kɔnɔ loi foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ loi foyi tɛ bibulu kɔnɔ loi foyi tɛ tora kɔnɔ ancien testament kɔnɔ ko min cɛ ka ɲi ni an bɛɛ bɛ ka loi la dannenw ye ko walima ko hali minnu bɛ se ka comparer an bɛɛ bɛ ka loi dannenw na an bɛɛ bɛ ka kurundun la dannenw na hali dɔɔni mɔgɔya ɲali la a tɛ yen ɔ nka anw taw la gosira o bɔ an bolo ɔ ka kuranɛ bibulu tɔgɔra de don anw bolo anw ka sanu de falenna sura la anw ka sanu de falenna sura la woyika mandenkaw kamakaw wangara mɔnsɔnw ɔ tuma dɔ sera ten sa an ka wuli ka bɔ ni saya sinɔgɔ in na tuma dɔ sera ten sa an ka wuli an fana ka wuli ka bɔ ni saya sinɔgɔ in na an ka kɛ an bɛnbaw ye kɛmɛtiw b'a fɔli min kɛ k'an ka kɛ an bɛnbaw ye kuma in kɔrɔ ka dun dɛ bon an bɛɛ tun ye baarakɛlaw de ye an bɛɛ tun ye mɔgɔ kisɛw de ye wa mɔgɔ mɔgɔ n'i kɛra mɔgɔ kisɛ ye mɔgɔ mɔgɔ n'i kɛra baarakɛla ye i bɛ kunna yɛrɛ sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ kɔrɔta i b'o fadenw senna sɛmɛ aw ma siniwaw ye wa aw ma japonɛw ye
no awe te endu lawa uluma wili awere nyala sisan wa sambi sabani ko takko fedro ko ngoko me mo faga shin sambi sabani ko takko fedro ko ngoko me mo faga end hali sam mo ko takko fedro ko ngoko me mo faga end nga bidu yala maga loni kono yala maga bara kono o ambe be wode fana yala maga loni kono ya kunu ku yere balo ku yere furake ku yere lakana o mune ba aw fana bali bi kala maga loni kono kala maga bara kono kaki an yere ye kan kun korta je mirindi o to sanfɛ mune ba bali ko ke an b'a fɔ ko kun kelen dɔrɔn ko an ka kɛ an yɛrɛ ye ko foyi ma anw kɛta de o ko anw bɔra an sugu la de wa ko ni anw bɛ fɛ k'a kɛ mɔgɔ ye de ko n'an bɛ fɛ ka kunkaya diɲɛ mirindi wuru kelenw ma de ko an ka kɛ an yɛrɛ ye dɔrɔn k'an ka kɛ an sugu ye ko anw bɔra an sugu la an filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ ta ko wa ko ni anw bɛ fɛ ka kɛ mirindi wɛrɛ tɔw minnu développé kana ko ni an bɛ fɛ ka kɛ chinois ni japonais ɲɔgɔn ye de ko an ka na an sugu la sɛbɛtiw bɛ fɔ ɲini mɔgɔw fɛ ni nin tɛ nka tuma dɔ la ni kuma in fɔra dakurunya kelen ka tɛmɛ mɔgɔw t'a ɲɛ ye de o de la bi an jɔra a kan ka walanda kalankɛ kɛ a kan walasa aw ka ɲɛ ye o ko mɔgɔ ye a sugu de ye o ko mɔgɔ ye a kuru de ye ko mɔgɔ ye a lanbe de ye a lanbe de yɔrɔ n'i bɛ danni kɛ foro kɔnɔ i bɛ danni kɛ n'aw bɛ ka ɲɔ da foro kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ dɔ de ta k'a sɛnɛ ka taa de walima ka danni kɛ ka taa de walima bɛɛ lajɛlen b'i biri ka sɛnɛ kɛ bɛɛ dɔ de kɔnɔ ka taa de o bɛɛ in de o ko yɔrɔ bɛɛ n'i ka bɛɛ dɔ de o ko mɔgɔ lanbe de o ko de y'i ka lanbe ye an bɛnbaw ka bɛɛ an bɛnbaw ye bɛɛ min ci dɛ anw de bɛ fɛ ka bɔ bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛna an bila mɔgɔ wɛrɛ ka bɛɛ kɔnɔ o de ye anw kɛ lanbɛntanw ye bi bawo e bɛ bɛɛ min kɔnɔ e bɛnbaw y'i bila bɛɛ min kɔnɔ ni e bɔra o bɛɛ kɔnɔ e tɛna se ka taa jɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ kan bawo bɛɛ n'i ka direction de don e bɔra i ka bɛɛ kan n'i bɔra i ka bɛɛ kan dɔrɔn o kɔrɔ de ko e de kɔni kɛra bɛntan ye sa bawo a bɛna k'i kɔnɔ k'i bɛna taa bawo i mana taa fan o fan i bɛ taa don mɔgɔ dɔ de ka bɛɛ la ni e taara don mɔgɔ wɛrɛ ka bɛɛ la o tigi ka bɛɛ de ye o ye o tɛ e lanbe ye o la i bɛ kɛ lanbɛntan de ye o la golofinden bilama ye lanbɛntan de ye golofinden bɔra a sugu la a bɔra a kuru la a bɔra a siya la o kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ b'an kan dɛ o de ye anw sɔnna ka bɔ an sugu la an ka kɛ an sugu ye dɔrɔn mɔgɔ sugu de o de y'i ye yɔrɔ n b'o fɔ yan siɲɛ caman n ko mɔgɔ sugu o de y'i ye i ka culture de o de ye e yɛrɛ ye i suguya de o de ye e bawo e ka suguya o de e suguya de o de bɛ e ɲɛfɔ o de bɛ e ka bɛɛbagaya i sugu de o de y'i ka bɛɛbagaya o de y'i ka culture ye donc ni e sugu tɛ yen dɔrɔn e tɛ yen bawo bɛɛ ni a sugu de don ni e ka culture tɛ yen dɔrɔn e tɛ yen anw ka dɔnkiliw anw ka manden dɔnkiliw e ka dɔnkili ninnu ta kelen ba de i ka dɔnkili ninnu lamɛn e b'a ye kuma min bɛ dɔnkili ninnu kɔnɔ e bɛ da la bɛɛ ko an bɛnbaw tun ye ko kɔrɔdɔnnaw de ye dɔnkili min tun bɛ da yan anw fɛ yan kunun n ko tɛ bi kuma yɛlɛma dɔnkili ninnu ma dɛ bawo kankeya ka produit de ye olu fana ye an t'u jalaki système ka produit de don i komi an bɛɛ lajɛlen ye système ka victime ye cogoya min na a jarabi dɔnkiliw walima a cogoya qualité kura minnu bɛ senna bi n ko t'olu ma bawo olu bɛɛ lajɛlen ye système de dɔ ye o labaga ninnu fana an t'u jalaki fiyewu bawo an b'a dɔn o bɛɛ lajɛlen ye kankeya wolondo de ye nin bɛɛ ye kankeya wolondo de ye nin bɛɛ ye kankeya kɔfili de ye nin bɛɛ ye système kɔfili de ye an t'olu fana jalaki nka an ka welewelemadakan an kɔni b'a fɔ bɛɛ ye ko an ka kɛ an yɛrɛ ye o ni mɔgɔ sɔnna ka kɛ i yɛrɛ ye siga foyi t'a ma anw binna dingɛ o dingɛ kɔnɔ fɛrɛgɛ o fɛrɛgɛ bɛ an ka ko la système yi ko da an kan an ka dɔnkili ko kaman kɔnɔ an ka mɔgɔya ko kaman kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn kɔrɔ kɔnɔ n'an sɔnna ka k'an yɛrɛ ye i b'a ye an ka dɔnkiliw u cogoyaw bɛna ɲɛ i b'a ye an ka furu cogoyaw bɛna ɲɛ
iba an ga den kuna bo coga bina nye iba an ga mo ya nya ko be la jile mina bla no ko la na an sona ka ka yare ngoni aw ne be ni bajam bla ina ni aw ne be ni ko te warate ina ni aw ne be ni namugula so ya ina ni aw ne be ni diga susukuru ngala ya ina ni aw ne be ni mo la juru ya ina ni aw ne be ni kuma yelema banfula dona esika foitama sinintani o fani aw ne be ni kuma yelema kula sinintani fiu kebetu ma fla demander kebetu ma sama demander kebetu ko nga ka yere ye ko kuma ba na ka yere dro ko na kira yere sando ko kambe mo to laje duguma wan kale na ko na kira yere ko hal na mo to laje duguma ko mo wore sitna ito sa fitu ka fara laje duguma ko ba ko ani ibina kel lo dugu kele wal ba amina yere sanfa o ko an kira yere de ko mo sitna an laje duguma tunu manen kaw kama kaw wakran boson suguya mo e culture yi akuma ka ca ko jugu akuma ka ca ko kuma bete fo donkele bi wala ndayi o amina freke ka jongriya o nga o ka laydu tawiye ko amina wala ndayi no matugu o amina no matugu o ka kunke o nyefoli ka nga ke suguya ka khalibi kosebe an ka ɲɛfɔli kɛ suguya kan hali bi mɔgɔ k'a dɔn ko jumɛn de bɛ wele ko suguya jumɛn de bɛ wele ko culture yɔrɔ ko n ko culture de ɔ ne bɛ o de ɲɛfɔ ko suguya bawo culture tɛ kɛ foyi ye fo ni mɔgɔ suguya tɛ hali n'a sɔrɔ an bɛ se ka wele ko lɔnniya ɔ nka culture de mɔgɔ suguya de y'i ka culture ye ɔ suguya de o de ti kelen ye o de la mɔgɔw ka culture mɔgɔw sugu tɛ kelen ye aw suguyaw tɛ kelen ye o de la aw suguw tɛ kelen ye aw cogoyaw tɛ kelen ye o de la aw tɛ mɔgɔ cogo kelen ye aw cogoyaw tɛ kelen ye dɛ o de la aw ti mɔgɔ cogo kelen ye an bɛna ni wala in nɔ ma tugun an bɛna ni wala in nɔ ma tugun an balima mandenkaw an balima kabakaw ka fɔ aw ye o ko waliko ye min kɛ anw na ko kɔfili dɔ de fɛn ye mɔgɔ dɔ ka sa ka soma yɛlɛma mandenka dɔ k'i jɔ o soma yɛlɛmalen ko o ko la gosi ni an bɛnbaw ka ko sifuɲɛnen dɔ ye o ko o kɛra o kɛbaga ye ko ni o sara ko nin ko masina de bɛ n'o sɔrɔ i ye e tɛ fɛn min dɔn i tɛ dɔnkili dɔn i t'a dɔn min ye dɔnkili ye dɔnkili ye mun de ye anw fɛ yan e t'a dɔn i t'a kumaden dɔn i t'a weleweleli dɔn mun de b'i bila nin na mun de b'i bila nin kuma sugu fɔli la bon diinɛ bɛ ka mɔgɔw kɛlɛ tan de diinɛ bɛ ka mɔgɔw kɛlɛ tan de kankeya système bɛ ka mɔgɔw kɛlɛ tan de kankeya bɛ ka anw ka sugu kɛlɛ tan de anw ka culture kɛlɛ tan de k'a bɔ anw bolo dɔɔni k'anw ka fɛn bɛɛ kɛlɛ ka bɔ an bolo dɔɔni aw yɛrɛ tulo bɛ wajibikɛlaw la don o don o ni anw ka dɔnkiliko de la gositɔ ye o bolo tan dɔnkili bɛ minɛ min kɔnɔ anw bolo e t'a dɔn e de bɛ fɛ ka anw ka mɔgɔw la gosi olu la gosi dɔnkiliko la k'olu ka dɔnkilida dabila mandenkaw kabakaw wankiranbɔnsɔnw an bɛ dɔ fɔ ka dɔ tan kɔnɔ nin dakun ninnu o ɲɛfɔli ka bon a ɲɛfɔli ka ca
nga an tɛ se ka makun tugun o fanga kuma de kemetu n'aw jɔlen don a ye taama n'aw bɛ taama la a y'aw senna teriya kemetu n'aw senna ka teli a y'aw boli kemetu da de kan ka kɛ aw ye tugun sinɔgɔ man kan ka kɛ aw ye aw ɲɛ b'a la sira min ni aw y'a ta aw ɲɛ b'a la foyi ma jaabi sira in ye ko nka ko mɔgɔ n'i y'i ta yɔrɔ dɔn k'i b'i kunun tuma dɔn ko n'i y'a dɔn ko mɔgɔ kun tɛ di kuntigi kɔ dɛ karamɔgɔ i b'a dɔn ko anw ka kɛlɛ in anw ka golofina ka maya ɲini ni kɛlɛ in dɛ ko anw yɛrɛ de y'a kɛbaga ye ko kun tɛ di kuntigi kɔ c'est kun tɛ di kuntigi kɔ fiyewu mɔgɔ bɛnnen bɛ i sugu de la mɔgɔ bɛnnen bɛ i kuru de la jɛgɛw bɛ ji la o ye olu sugu de ye o ye olu kuru de ye o ye olu lanbɛ de ye kɔnɔw bɛ yiri bolo la o ye olu sugu de ye o ye olu kuru de ye o ye olu lanbɛ de ye kungo kɔnɔ sogow bɛ waro o ye olu sugu de ye o ye olu lanbɛ de ye o ye olu kuru de ye ko mɔgɔ ka ɲi i siya de la mɔgɔ ka ɲi i sugu de la mɔgɔ ka ɲi i sugu de la mɔgɔ ka ɲi i kuru de la mɔgɔ ka ɲi i lanbɛ de la mɔgɔ tɛ kɛ foyi y'i yɛrɛ kɔ an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan ko ni filimu yera kuma la kalandenya denmisɛnniya ni kodɔnbaliya filiw de don o kama mɛ an karamɔgɔw da fiyewu an mɛ an karamɔgɔw da an mɛ an karamɔgɔw da an bɛ nɔgɔso kɛ an karamɔgɔw ye yan ka nɔgɔso kɛ an ɲɛbaw ye anw bɛ lamaga min na ta mɔgɔ min kɔnna ni lamaga in mun kɔnna ka ni lamaga in kɛ anw ɲɛ an bɛ jibɔw ye tuma bɛɛ an tɛ sɛgɛn fa moribo keyita an fa segu ture an fa kwabe kuruma an fa toma sankara an fa jirisi nyerere an fa maria wabi an fa jomo kenyatta an fa Solomana Kante an fa Cheikh Anta Diop k'an fa Bon Marley fo Bon Marley Robert Nesta Marley an bɛ jibɔ ye ka Ernesto Che Guevara ka jibɔ ye an bɛ jibɔ Fidel Castro ye u n'an cɛ ka jan nka an bɛ jibɔw ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye kankɛya wuya ni cɛbaw de ye minnu ko kankɛya de ko diɲɛ bɛ ka deli ni kankɛya min ye ko fo ka kankɛya in wuya Fidel Castro Ernesto Che Guevara Hugo Chavez de Venezuela ninnu bɛɛ ye cɛbaw de ye cɛba minnu ko diɲɛ bɛ ka deli ni kankɛya min ye de ko fo ka kankɛya in de wuya an ni olu de bɛ kɛlɛ kelen na hali n'a sɔrɔ an yɔrɔ ka jan k'an dɔw dɔn o de la kɛmɛtiya kuma dɔ la an ka kɛlɛ bumunen tɛ hali golofina dɔrɔn ma tuma dɔ la anw ko de ko kankɛya min bɛ ka diɲɛ gelu n'o ye manamuntigiya kankɛya ye k'o de ka bɔ yen mɔgɔya ka bila o nɔ la ni e diinɛmɔgɔ dɔ de b'i jɔ anw ɲɛ k'a kɛ komi an ka kɛlɛ ɲɛsinnen bɛ e ma mɛsɛ an ka kɛlɛko la e ma mɛsɛ kɛmɛtu ka wulikajɔ la an bɛ nin fa ninnu fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ yan an bɛ nin fa ninnu fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ yan ka nɔgɔnso k'u ye ko
tamari ko o solomu jansa wasika foyi tama anw dalen b'a la anw ni olu solomu bɛ kɛlɛ la yan hɔ o an dalen b'a la olu solomu bɛ anw nɔfɛ kɛlɛ in na yan fanfano an bɛ ji bɔ a ye karamɔgɔ bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan bɛ bɔ kuma kɔnɔ an bɛ hakɛto belebeleba ɲini aw fɛ ɔhɔ aw balimakɛ aw denkɛ aw ka kalanden Moribo Hayidara ni fili mun yɛrɛ kuma la aw bɛ an mako to denmisɛnninya kalandenya hakili dɔgɔya filiw de don an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko hɔtɛp ma kelen dama kelen fama kelen jo kelen sira kelen sɔn kelen